أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Biye juma ye biye lahoroma donye ala batuli ani ala nyinini John Sedi ka do jinani wurudane ne buna aramade ma nda foi kama uko John Sedi ala ko anga shun anga sali John Sedi ka do anga jagabo ni kara nafolotigi anga ta maga anga ni bele jelenya ale ala doni ala e kelenye akachi ba ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi vora nindo John Sedi ika do karamogo baw min ye fili ani taka segi kuma John Sedi ka do abele jele bi nyongo ta karamogo ya fonyo Usman Badane Sherif Aidara bani ako kakade sali ko teslamia yi nga famia chugo mina John Sedi ka do jugu ya dona iya me bi sali fo ka soro limaniya bila ikrasla ikake manyumande iya me bi sali ikake slamé de bi sali kafiriti sali je sais nous ça ko ni ka bo kafiru ka ni kuma ko ni te kuma gelenye c'est terre à terre ya Allah ya bani ya Allah emi nyene da Allah emi nye mali da Allah emi nye jinaw da Allah emi melekaw da e Allah amba nyine e de fe sabula e Allah ba be kalama abe kara e Allah nyena ne Allah sona fe mi ma ko bi ke ne tigi Allah amba nyine e de fe kun faya kun tigi odo Allah sangulo tigi dumakulo tigi Allah bani ji mi nye kulubaw ye ji baw tigi Allah Allahu akbar Allah ka bodra Allah femi ndane be ka jamana jegere agundo adugule min bi kenaka Allah min ngeleme ka mali segere nyuma ni juguma Allah ya don ya Allah an nyanda makashila Allah ke wele emi nyengi nyine nga kira Muhammadu da ka kefasa bandiaye ka Qur'ane dama Allah amba nyine fa bekere Allah nyana do on nga jamana ni majugu ni nyanje do on nga jamana ni jamandi ni nyanje Allah mercenaire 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 ite mercenaire wo John Sisedou mercenaire yere juguma bi jamana kono kasoro ivoirion de Johnny ma minu mbaraka jamana korotien ma minu mbaraka kuma jugu lakale ma minu mbaraka ngania jugu ya taka jamana segere olu manjugu mercenaire wo alors ta ko ni dunanye ni nana klega fa ala malu John Sedi ka do ni ala be ma malu bi ko de ka klega fa lebu bi dakana ka ni saraka ibla ibina klega blé de fait aéroport fait note mercenaire ko na nya yi chugumi obina kilengele flafla kwa jife obina fienfe nga ma bina ni ko ka tugu nywana John Sedi ala de ba gudo do ka marfa dablu jambai Q7 marfa 12 min dabulu ka jada fabi yele mebulu safe makelenti sakoro John Sedi ko ke ka karto kesufa gona tabe fenwo fe na ye joni soro na gelera ikade alama Mali Côte d'Ivoire Mali Côte d'Ivoire Mali fakele bakele kabini diye kunungo kana bla bila John Sedi ka do mamo ke ala de o ke ako ambe ala deli ala ka ko je nga kake hakili nyuma kono John Sedi ko nga ke hakili nyuma ngono ko nga laje dinyema jolena John Sedi ka do ko ni nguruni o kafsa mani sigi nyanja kuma nguruni ye o yechen nga na jonu la sadi bela belebele ba mal la 26 mars ta ou be fini du kuna ka marfa dajo la ambu exécuter amanyina ala fe ala kanu suma amanyina ala fe ala kanu ke mercenaire sablon no kera mer ayi ngapuma message John Sedi haramaden kuma de do haramaden kuma mana na chugo akene hakili icho anyeka nyini na nye soro la John Sedi min be ke o to shara tuguma
Kurare ko y'an balimaw de. Sariya ka suma de. Mali loi Côte d'Ivoire y'an balimaw de. Fakele bakele damanda de do. Allah ni ye wuranda sa. Fama Nyanguma ba soro poliga me yu jo 26 mars la. Fama jugu damanda ka hakilina de ni nye. Fama jugu ka mbiri de ni. Yalma ibina jamana lagoshi fama jugu kama wa. Ay. Fama imana soro jamana imbe wa. O ya soro Côte d'Ivoire be. Anywana nana joli nana kataka jamana indui. Côte d'Ivoire a chama. Alors Ivoirien y'an badenw de han. An sinjiw do han. U bi bala anw na cogo min an yɛrɛ bɛ balo la ten. Maliyɛn ma $4 million bi sɔrɔ Côte d'Ivoire dugukolo kan min balolen don. O se ka k'an bolo jamana gansan ye. Nka ni maajuguw nana u sen don a la. Jɔn soda Ala k'o maajugu tereden bɔ u la. U taden tiɲɛ k'u halaki. Maliyɛn ni Côte d'Ivoire ka ɲɛna Ala m'o kɛra. Ala m'an bɛnna sahaba ma. An b'o ɲini Ala fɛ. Ya Rabbi Ala ka hakilima di. Ala ka hakilima di. Dusuteliya in dabila. Ni ne kun d'o dépasse su. Non. Nimisa an taara n'u ye ɲare la maɲana. Nimisa bɛna diɲɛ ko la. Kan'o kɛ. Jɔn Seydou. Sabali de y'a to. Nabila Musa ye Ala y'a ɲɛna. Ala ka sabali de y'a to ni Nabila Musa y'a ye. N'u kumana da ni da. Ala min y'o kɛ o. Ne ko munna an tɛ se ko Ala kelen ladege. Ka sabali. N'an sabalila. Ala b'an nafa. Sabali nafa ka ɲi nka a sɔrɔ man di de. A bɛ sɔrɔ. A ka gɛlɛn dɛ. Ala m'an sabalila. Awuzu billahi bɛɛ k'i tigɛ kɔrɔta. Ala ka sabali Shetana min bɛ Mali ni ayiwa Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. An k'an tigɛ kɔrɔta Ala ka fiɲɛ bɔ da di an bɛɛ ma. Faamuyaliba ka na na. Awuzu billahi minash shaitani rajim. Allahumma salli ala sayyidina. Wari. Mun wari. Embargo wulila anw ɲɛ tɛ wari la ban dɛ. Mun b'a ko la. Mun wari ko. Wari ko. E ka jamana masakɛ min bolo tulen don ni Bamawolo ye. E bɛ wari ko ɲini k'o la hali bi. Seli tɛmɛna Asimu Goyita a ye sɛgɛ kari la. A ye nin se ka n'i minɛ ka taa di n kɔrɔw ma ni tɔntɔnw ma kuma b'i ni k'o fɔ a y'o kɛ yan I t'i yɛrɛ ɲini e y'o sɔrɔ wa walas Asimi ma fɛn di dɛ a banna o tuma I yɛrɛ ɲini I ta in kɛ faso kama I t'a kɛ faso n bɛ faso fɛ a ko kama n'i y'a kɛ Asimu kama ko wariko mɔrɔ foyi I tɛ foyi sɔrɔ jamanakuntigi ma mɔrɔ ne ma fɔ ale ma dɛ awa ne yɛrɛ mɔrɔ ma fotin de fota ni muna jago kele ayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayidina muhammadin abduhu wa rasuluhu allah la sharika la la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah allah la nabiyyu la nabiyyu fatiha allahumma ijlihi ibn fatiha amin alhamdulillahi rabbil alamin Jeka pip kaka firfan lakodon Daba Tunkara n'an bɛnna maa ti sanna dugu min bɛɛ ka di dugu bɛɛ ye I y'o dugu dɔ wa o tɔ de ye Dugabugu sabula duba caman de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ dugu ye ka bɛɛ dugu sigi k'a to a da Dugabugu Dugabugu a kotigiya n'o y'a diinɛtigiya a bɛ cɛ min bolo bi o de ye Muhamɛd Sɛki Silamakan Jara ye u k'a ma ba Jara dalen bɛ Dugabugu a ti taa a ti maa ci k'a ka dugawu kɛ jamana ye a ye dugawu kunfɔlɔ minnu kɛ o minɛna juguw minɛna tilegan bilenbilen fɛ halisa ani kalandenw ka kɔlɔsi banban Bala cogo bɛ di Jean Tisedou ba Jara na dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye tabarikala u kana a ko bila dɛ u k'u jija ni k'a sɛbɛkɔrɔ banban jamana bi yiriwa a ɲɛtaa bɛ sabati o cogo de la Bala cogo bɛ di Jean Tisedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula o don Jean Tisedou ngana keguma bi sijan sɔrɔ ni ngana laluma ye Jean Tisedou k'a dɔn Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ kuma cayara Jean Tisedou k'a dɔn kunnafoni cayara wulikajɔ cayara bɛɛ lajɛlen b'i sɛbɛkɔrɔsɔ Jean Tisedou k'a dɔn ko ɲɛnɛmaw bara ka ɲɛnabɔ kuma min anw lalumaw anw fana b'an sɛbɛkɔrɔsɔ dugu ma I na Côte d'Ivoire lalumaw mankan mɛn an na Mali kɛta Mali lalumaw fana n'olu mankan mɛn an na taa Côte d'Ivoire kɛta Jean Tisedou a sen do u ma faamaw bara ka ɲɛɲini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ
sɛbɛnnikɛla ko tile damadɔ i k'a dɔn min ye Korowari ye sɔrɔdasi 49 min n'a kuma bi fɔ u minɛnen kɔni u ka chef d'état-major des armées n'o bɛ Korowari ka fanga ko fɔ Jɔni Sodi k'a dɔn ko nin bɛ wuli ka jɔ ani kuma bɛɛ lajɛlen na ɲɛfɔli i k'a dɔn k'o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min a ko olu ka sɔrɔdasi kulu a bɛ san caman bɔ Jɔni Sodi k'a dɔn olu bɛ taa ka segin la jamana in kɔnɔ min kɔni ye wuli ka jɔ ani jateminɛ cakɛda dɔw sigilen bɛ yan cakɛda ninnu ye Alimanw i k'a dɔn ani Autriche ani Belgique ani Suède Pakistan olu bɛ taa ka segin la o baaraw de la a n'o kɔlɔsili min ye awɔ colonel Ngezoa Mahi Armo a ye nin kuma in de fɔ Jɔni Sodi k'a dɔn a kɔni ko min ye wuli ka jɔ ye i k'a dɔn MINUSMA fana u ka bolofara dɔ bɛ yen u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o minɛnw a n'olu ka bolofɛnw olu kɔlɔsili min ye moti ani tumutu u kun b'o baara fana kɛ a bɛ waati jan bɔ o de kɔni kɛra sababu ye u ka sɔrɔdasi kulu caman bɛ yen olu ka taa ka segin kɛ Mali kɔnɔ a ko n'i y'a mɛn tubabukan na ko relève maakɔrɔ dɔw bɛ yen ninnu kun bɛ na olu de nɔnɔ bila Jɔni Sodi k'a dɔn a wa sɛbɛn kuma minnu bɛ fɔ a ko a bɛ se ka kɛ nka ni wulikajɔ ta k'u lajɛ kabini san 2019 olu bɛ taa ka segin la nka ko in kɔni gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula Mali faamaw bɛ jɔyɔrɔ min na a barika bonyana a k'o de kɛra sababu ye Korowari faamaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min n'u ye kunnafoni di kɛ Mali ɲɛmɔgɔw ma i k'a dɔn laseli minnu bɛ ani sababu minnu bɛ i k'a dɔn dalo minnu b'u bolo u ye nin bɛɛ lajɛlen de kɛ k'a ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔw ma kabini u kɔni y'o kɛ don min Mali faamaw kɔni u ma kuma gɛlɛn da k'olu sɛgɛrɛ nka k'o kɔni ma b'u nɔ na hali bi n'a ka bi a ko n'a ma ɲɛ o kɔ olu ka miiri a n'u ka hakilina ye min ye a n'u ka laɲini Jɔni Sodi k'a dɔn wulikajɔ de kan ka boloda ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sabula u ka jɛ tɛ bila jɛ ye Jɔni Sodi k'a dɔn a bɔ ninnu bɛ n'a fɔ jamana kelen o kuma hakili ɲuman u ka don ko la min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ bɛ ɲɛnabɔ a ko hali min ye ONU ye olu yɛrɛ ye tabale gosi k'a fɔ u ka ko in kɛ ni hakili ye i k'a dɔn wulikajɔ ka boloda fila ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn bɔda ɲuman bɛ sɔrɔ cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la Daba Tunkara bɔɲɛ laban ye boli ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Seriba n'o ye Demba Kɔnte nin y'a ka sɛbɛn ye Demba ye mun fɔ Demba Kɔnte ko a bɛna ta janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo de ka ɲi jamana kuntigi Colonel Asimi Goyita a n'a nɔna sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu bɛ yen fɛn min ye lakana ye ani kɔlɔsi u kan k'o de banba sabula fɛn min ye malidenw minnu bɛ jamana kɔnɔ i da bɔra ka maga la kuma daminɛ na a bɛɛ tɛ jamana nin ye an teri minnu nalen bɛ k'u n'an bɛ baara kɛ u bɛɛ tɛ jamana nin ye maa jugu yɛrɛ de cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen de b'a fɛ cɛmancɛla fanga ye k'a bɔ k'a bin yan ko Colonel Asimi Goyita a ye ɲɛtaa ni taabolo kura min di an ka jamana ma o man di marabaajugu ye Jabanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ transition fanga in daminɛ ka se bi la ko gɛlɛya caman de ye Colonel Asimi Goyita yɛrɛ sɔrɔ a kɛra Ala faranga de ye n'o tɛ fɛn min y'a senkɔrɔma cɛli ye o camanbaden de kɛra Jabanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye tentative de coup d'état déstabilisation n'i y'o mɛn o tɛ tubabu ka ɲuman ye a ko jɔnni ɲinɛna k'a fɔ jamanakuntigi waati min na n'a ye alisilamɛw fara ɲɔgɔn kan seliba sɔgɔmada fɛ k'a fɔ a bɛ taa alisilamɛw fɛ u ka jɛ ka seli kelenya badenya ani sinjiya Mali ye silamɛ jamana ye o kɛnɛba min n'a taara sigi o kɛnɛ kan jama la dɔ sina ka bɔ ni muru ye ten pala bafamuru aw dajalen lege f'a bɛ yelu ka se k'i fiyɛ ka da président kan kɔfɛ ka muru ni vitesse président kanfilɛ ni dɛ kana muru tɛmɛ o kɛrɛfɛ ten fiyewu kala bolo turu Ala de farala a ka koyi Ala farala an kan koyi mianga Ala deli de b'a bolo a kɛra kunnaja da ye sɛbɛnnikɛla ko miyangaw fɛ yen fɛn dɔ bɛ yen ko majɛ jɛla de b'olu fɛ yen u y'o de d'a ma o de b'a bolo jɛla in b'a bolo dɛ muru in da kun ka di koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ye jamanakuntigi jɛ a yɛrɛ kɔni fɛn min ye a ka réflexe ye maa bɔli tɔn kɔfɛ a sina ka o kamalen tɔ bale k'o sugusuguma ka t'o bolo turu o tuma a ka garde corps nana k'o bale ni k'o fara ɲɔgɔn kan ka taa n'o ye sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi porokotora Ala k'an kisi k'an n'a cɛ janya ni muru in kun ye jamanakuntigi sɔrɔ an tun bɛ kuma min na bi an kun di k'a la a t'a sɔrɔ
ala y'an kunnaja sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye malidenw ye u y'o kuma caya o kamalen kɔni minɛna o kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maa kɔni t'o dɔn k'an bɛ don min na ko bi jamanakuntigi kɔni bolokotora ala ye mali kunnaja o yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye CNT kɔnɔna na kunnafoni dɔ fana bɛ yen min kɔni n'o caruna k'a fɔ fɛn min ye sɔrɔdasi dɔ ye min kɔni bɛ baara kɛ CNT la ko ni maa dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ jamanakuntigi kɔni u bɛna ka n'a ka fanga dafiri sɛbɛnnikɛla ko karaw kɛra olu fana na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa dɔw kun minɛna ka kɔn ɲɛ k'a fɔ dɔw kɔni ye jɛjugu de labɛn saraka gɛlɛ a n'a baara juguw de kɛ min bɛ se k'a to fanga ka dafiri dɔw ko sogo taara ye kuluba sogo min n'a kuma ka ye o kuma nana caya maa dɔw minɛna ka t'u datugu kaso la sɛbɛnnikɛla ko yafa laban kɛra olu ma olu bilara ka taa so sabula a lawulila kun min kama o man ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko gwɛlɛya caman de nana da ɲɔgɔn kan wa min kɔni kɛra laban ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ani cɛmancɛla fanga ma o de ye kɔdiwarikaw ka maa 49 min ni tilegabilen fɛ u y'u don aéroport la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye minisuma birifini ye k'o da u kan k'u bɛna mana da mali faamaw ɲɛna ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye wayi de ye o banna sabula fɛn min ye tilegan nderendere fɛ wayi banna u yira la diɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye mali cɛmancɛla fanga ye jandonba de kan ka kɛ wa maliden bɛɛ lajɛlen kan ka kɔlɔsili de kɛ sabula bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ tɛ cɛmancɛla fanga in fɛ wa janko an teri minnu nalen bɛ k'a f'u b'an dɛmɛ a caman nakun ye u bɛ se ka mali fanga dafiri cogoya min na o tuma n'a ma ɲɛ o kɔ n'an ko an b'an faso fɛ an b'an ka jamana fɛ an bɛ jamanakuntigi président Asimi Goyita fɛ wulikajɔ ni cɛsiri ni kɔlɔsi su ni tile o kan ka kɛ anw ka baara ye sabula kangarida ka fisa wuli ka bɔ n dɔ a kan ye siga t'o la filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura Jean Cissé i kana jɔrɔ i kana siran ala cɛni min ni ala y'a da san tan balo kama a tɛ sa abada san kɔnɔntɔn o ye tiɲɛ o siga ka nin minɛ dɛ o ye tiɲɛ dɛ n b'o f'i ye dɛ n'o tɛ ne sirannen don dɛ ayi o bila n'i y'a dan ne kelen ma sɔrɔdasi minnu garidi ninnu Asimi b'u bɛɛ de cɛ ka kati koli sa maa kana don maa kana foyi i hakili sigi foyi t'a la maa bɛrɛ tɛ Asimi ka da la yen koyi ko farabirikiw dɔrɔn de tonnen bɛ da la yen u ka sécurité renforcée non y a rien mon petit a y'a kun min kɛ dɛ ka marifa dabuluba jɔ rond-point na ye wa i ye baro tiɲɛ dɛ kana mɔɔw da ɲɔgɔn ma non merde o tɛmɛni marifa dabulu je veux qu'on renforce la sécurité mais non ça sert à quoi Bube ala ka hinɛ Bube la marifa t'u bolo fo u ma taa nɛgɛ ka n'a minɛ yan dugu cogo di non comparaison n'est pas une raison mon frère je disais nous ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui John Sedi k'a dɔn sɛbɛnni kɛ ba a to a de ko Kasimu Tera a ko wulikajɔ bolo kan John Sedi k'a dɔn ko kura donna ko la min ye Mali jolidenw i k'a dɔn nin affaire ba min n'a bɛ sen na John Sedi k'a dɔn kuma wɛrɛ bɔra a kɔnɔ ko wɛrɛ bɔra a kɔnɔ min kɔni n'o bɛ ne ka gɛlɛya sabula général Ismaïla Cissé i y'a dɔn awa muso fila b'a la ale woloden de ye o musoma fila bɛɛ ye i k'a dɔn awa min ye ko kura wɛrɛ ye Musa Kondo o y'a denmuso cɛ ye a burankɛ fana y'o ye John Sedi k'a dɔn o ye conseil spécial ye o bɛ Asimi Goyita nagakɔrɔla yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan John Sedi kabini ko in kɛra a bɛ ne ka tile 60 bɔ ni muso fila kɔni minɛnen bɛ u bɛ kaso b'o la musow ka kaso min ye bole ye i k'a dɔn wolofa min ye général Cissé ye a kuma ɔ tile fila in na de sa i k'a dɔn a nana kuma sabula min ye ko ye a barika bonyana a degunna a y'a jira k'a fɔ nin ko in min ye ale denmuso fila ye i k'a dɔn olu nɔfɛta tɛ koyi i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ kɛkɛnba ale yɛrɛ de kɔ sabula n'i ye kɛwalew jateminɛ ani kuma minnu bi fɔ a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ ani jateminɛw ale kɔni dara la sa k'a fɔ mɔgɔw b'ale yɛrɛ de kɔ k'ale mun kɛ hali n'o y'a sɔrɔ Jean Sedi k'a dɔn ayiwa ko in a fanga bonyana a denmuso min bɛ yen i k'a dɔn ayiwa n'o ye a denmuso fila i k'a dɔn olu minɛnen don ka taa fara Sara Yara ani ayiwa muso wɛrɛ kun bɛ yen o ye dɔnkilidala ye Jean Sedi k'a dɔn hali n'a sɔrɔla dɔ kɔni dɔɔnin bɔra ko la Jean Sedi k'a dɔn ko bi danga mina a walankatara fo k'a barika bonya sabula jigitigɛ bolo kan John Sedi k'a dɔn waati kɛra ale yɛrɛ kɔni kabini ninnu minɛna don min k'a fɔ de a y'a damata ko kɛ walima ale ye faama kɔrɔ ye walima a bi fanga na k'a fɔ a y'o kɛwale jira ale ko
a ko bɛɛ ma a ye ko ninnu don sariyatigiw bolo n dalen don sariya la min ni min wale don n'a sɔrɔla tiɲɛ tɛ u nabila ni tiɲɛ yɛrɛ don a ɲɛna dɔn Yoni Sodi k'a dɔn kabini ko daminɛ ale y'o fɔ nka a ye wulikajɔ minnu kɛ avocaw olu bɛ taa ka segin minnu kɛ i k'a dɔn a ɲɛ b'a bɛɛ la a b'a bɛɛ lajɛlen kalama a ko min kɔni ye waati ye ale y'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ sabula ale n'o ka kan min kɔni ye denmuso ninnu ye u ka d'a ma u k'a kɛ yɛlɛma k'a kɛ mandat de dépôt ye mandat de dépôt sariyatigiw fɛ yen o de ye i bilalen bɛ sariyatigiw ka bunako kan i tɛ kaso kɔnɔ u mago mana jɔ i la san waati bɛɛ u b'i wele mandat de dépôt ye datugulen don gɛrɛ de i bɛ t'i ka so ni sariyatigiw mago jɔra u b'i wele o de ye contrôle judiciaire ye voilà a y'o de fɔ ko ka mandat de dépôt in wuli a ka duma a kun y'o ɲini procureur fɛ ale y'o ɲini procureur fɛ dépôt bɛ fɛn o fɛn na n'a ka ɲi o ye Orange Money ye Orange Money dépôt o tuma Ala k'an da k'o ye amina John Seydou a y'a ɲini mandat de dépôt in de ka wuli min kɔni ye procureur ye commune 4 na den ninnu ka d'a ma i k'a dɔn u k'o de ma ko contrôle judiciaire k'u ka bila sous contrôle judiciaire John Seydou i k'a dɔn u bɛ kalifa ale yɛrɛ ma u ti bɔ jamana kɔnɔ u tɛna boli u mago mana jɔ u la kuma o kuma i k'a dɔn ayiwa a n'a bila u ɲɛ ka taa n'u ye sariyatigiw fɛ yen a ko i k'a dɔn o kuma min fɔra ani procureur min jɛ u k'a kɛ a kɔnɔ dɔɔnin nka a bi bali mun na o procureur i k'a dɔn laban o ye affaire b'o bolo ni ka taa di maa wɛrɛ ma tribunal la a ko kabini o kɔni kɛra ale kamana gɔnna wulikajɔ bolo k'a ni jateminɛ a ko procureur Touré i y'a dɔn wulikajɔ kɔni ani jamana in kɔni bi dangan min na ka nin ko ninnu ban o ko b'ale de bolo Yoni Sodi k'a dɔn sɔɔni u nana wele tuguni ko a bɛna ta ko kura yɛrɛ dossier in na koyi min tɛ kɔrɔlen o bɛna dɔ fara ko kungo kan Yoni Sodi k'a dɔn ko in laban kɔni a nana ɲaami ale denmuso fila min ye Aminata Sise o furulen don n bɛna nin ye ne dun b'a dɔn i t'a ɲɛfɔ sa wa Fati dɛ Jɛnɛba dɛ Mamu ɲɛri de wa ne ɲɛ b'u photo la mais je le connais i bɛ ninnu dɔn John Seydou a ko min y'a denmuso dɔ ye Aminata Sise o furulen don cɛ dɔ ma o cɛ in yɛrɛ de bi baara kɛ i k'a dɔn Asimu Goyita kɛrɛfɛ o tɔgɔ ye ko Musa Kondo i k'a dɔn ayiwa o laban tɔgɔ nana don ko la sabula a nana kɛ n'a fɔ min ye Musa Kondo ye o de bɛ kunnafoni dɔw ɲini taa n'a ye Musa Kondo c'est mon ami. Bon, si c'est ton ami, aïwa, à toi, on m'a dit. Ouais, je le connais plus. Et Dakadio, Koko, je retire. Il était ma couteau. George Zedou, a Karana for Musa Kondo, au Kwani, aïwa, Miniel Lakalier, Musa Kondo Baraka Kunafoni, Jugu Dota, Ningo, Sandarama, Ekado, sécurité d'État Nyamaka, Johnny Sodi, Kapuma Kalengale, au Kwani Mou de Laban, Nyami, Sabla, a Karana for Alaire de Minier Général Ismaïla Sise, Anakena for Minier sécurité d'État, au Nege de Bale la, Elenika Corolin doit que Wasa Aleka Willy. A ko obi munyale, ale doke, aye doreke. Johnny Sodi ka do mi sécurité d'État le bay. Johnny Sodi do jalama bunya. Ayi to bara la foka take jalatige. Johnny Sodi ka do fo ite fama yala sora sekunda. Ale ma min zoro sa. Ale be min no fe bi ode ka ala deli. Abe arjina soro chugomi. Note ka foko joroko wa kwa le to nyini. Johnny Sodi ka do abi kuma na dondala ke baramo ye. Akwa manya mingo alaba na koyi. Ako dondala unanu wele eleni awa demission nunu ka kaso bana ubi bla liberté provisoire la kata so olu yu labɛn ka t'u nɔfɛ i ka dɔn awa bole u taara bole min kɛ u ka mina ni fɛn fɔ bɛ u ye mina bɛ bɔ k'olu kɛ mobili kɔnɔ i ka don u tugura ɲɔgɔn kɔ u bɛna bɔ kɛnɛ ma John Seydou jɔn ka fɛn kala sa mais non mais tu commences à m'énerver k'u ka minɛnw dara mais je te cite non tu étais là-bas wa les jours que ita do bise ikana nyina olu ko ita la hawla wala quwwata illa billah a'udhu billahi minash shaitani rajim John Seydou mami abonunu ndara nyanga ubaraka foli di kasula de toma aiwa ala ka kishi ha ni yan ngoni ndale so aka mbe John Seydou bina se daba ma so si muso do be obolu bato nana te gara hey aisagi subhanallah o ka gokoy aisagi uyu yelama John Seydou ma son ka filɛ o parce que u ɲɛna olu ko tɛ aw de ko do ngo aw de ko do aye sagi o mandi
allez et retourner ay se ka kaso kono la e wula do Général Cissé ko olu ye ɲininkali kɛ e ka segin mun na ko kunnafoni bɔra ɲɛmaaw fɛ sisan k'u kana bila bilen k'u kana bila k'u ka segin u nɔ na Joan Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛratigiw fɛ yen a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ n'a fɔra liberté provisoire dir'i ma tile 3 de kan ka lajɛ tile 3 o tile 3 kɔnɔ a bɛ se ka kɛ nimisa kɛra walima ko kura dɔ nana na n'o si ma y'a la o tuma i ka liberté provisoire o y'a dafalen nka tile 3 ko yalima o kun dafara walima o ma dafa wa sɛbɛnnikɛla ɲininkali kɛ a ko nka wulikajɔw bolo kan ko in gɛlɛyara k'a gɛlɛya sabula a burankɛ min bɛ yen min ye Musa Kondo ye n'o bi baara kɛ présidence la Assimi Goïta kɛrɛfɛ o yɔrɔnin bɛɛ kɛnɛ kan o ko k'ale yɛrɛ bɔra baara la Musa démissionnera a démissionnera o yɔrɔ bɛɛ Musa y'anw faa koyi ayi a jo don dɛ a ko nin ko min bɛ nin bɔ sɔrɔ bilen essence tigɛ nin ko min bɛ taa ka segin la a kuma o den ma Musa kuma o den ma a jo b'a la kuma ma fɛn di ne ma n ko n terikɛ de don Musa Musa y'anw faa maa b'i dimi ka bɔ nin ko duman ba in na wa ala ka to n ka maa kana a nɔ na Joan Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko Musa Kondo ko a ma se nin na sabula ale furumuso de ye Aminata Cissé ani kunnafoni wɛrɛ minnu bara ka bɔ k'a kɛ n'a fɔ ale bara k'a burankɛ dɛmɛ walima k'a kɛra fɔ ale bara ka nkalon tigɛ k'o da sécurité d'état ɲɛmaa na Joan Seydou o ye kawale min d'ale dɛmɛ baara in na o tuma Assimi Goïta yɛrɛ kana tɔɔrɔ a ka baara la sabula ale y'o nagakɔrɔmaa ye o tuma ale bi baara bila yanni ko in ɲɛ ka sɔrɔ min kɔni ye général Ismaïla Cissé Joan Seydou k'a dɔn a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ o ye nin ye ko in kɔni gɛlɛyalen don sabula wulikajɔ ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kamana gannen don Joan Seydou k'a dɔn i bɔtɔ kaso kɔnɔ k'a fɔ i bilala ka tila k'a fɔ i ka segin ka na jigilatigɛ da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatungara Ala ka jisuma k'a fura ye Ala ka lafiya di u ma sɛbɛn ma ban de an ka temi Jeka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Joan Seydou n bala cogo bɛ di Dabatungara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui Alu Badara Aidara nin y'a ka sɛbɛn ye ABH ko a ko i da bɔra ka don kuma min na fɛn min ye ni affaire Bamako joliden Mali joliden fɛn min kɔni ye jigitigɛ ani jigiwaru o de nana ye baara in kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa 2 min ni dabɔra u ka tɔgɔ la n'o ye colonel Cissé denw ye o kɛrɛfɛ maa wɛrɛ bɛ u ko min ma Sara Yara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye ko in y'a gɛlɛyara sabula fɛn min ye liberté provisoire min ni dabɔra o kuma na waati min ni liberté provisoire kɔni dira bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara sabula ninnu ye maliden dama de ye taafan la nafan la o tuma an k'u bila ka taa so fiɲɛbɔda ka d'u ma ni kiri mago jɔr'u la n'u bɛ faamu fɛn fɛn kɔ u bɛna o don kelen ayiwa sɛbɛnnikɛla ko contrôle judiciaire o b'a yira k'a fɔ i bi taa so nka kalo o kalo siɲɛ kelen hali ni kiri m'i wele i bi n'i yɛrɛ yira kiiritigɛlaw la k'a fɔ n filɛ nin ye n ma taa yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛnkun kɛr'o ka sɔn kɛr'o ma a ko k'aw y'o baara kɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara waati min na n'a fɔra yafa kɛr'u ma o kuma u ka taa so yanni kiiri don cɛ minɛn bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan hali dayɔrɔ min n'o b'o bolo u taatɔ y'o di ni ka mɔgɔw ma ka t'u ka sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma kura ye ne kun y'o bɛɛ fɔ n k'u bilala ko sɛbɛnni don mɛ k'o de fɔ nam i bɛra ka segin ne ka kuma kɔrɔ in de kan mais t'inquiète j'ai pris les dispositions pour toi merci kasoge ye prison kura min dayɛlɛ Keɲaroba VIP télé bɛ yen clim bɛ yen yen wɛrɛlen don ballon d'or bɛ yen hali salle de sport bɛ yen n dɔgɔ e de bi e kalannen don ne fɛn o fɛn ne o ye fɛn kura e de b'o nɛnɛ ne ɲɛ ka e ka taa lajɛ ka n'a ɲɛfɔ an ye kalan tɛ kasoko la o tuma na to kun banna malidenw ye ne tɛ taa sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min kɔni na Sahara kɔni u sera bɔda la n'a fɔra segin ka kɛ yarɔ Sahara kɔni ale ye muso min ni ko in yɛrɛ jelen b'a ka fɔ ka taa fɔ k'a to ten a ye segin n'u ye o yɔrɔnin bɛɛ ale yorola k'a bi duguma de akirina la hawla wala quwwata walide a ye crise piqué sɛbɛnnikɛla ko u nana ka na FIFA a ye jisuma d'a ma u y'a kɔngɔ ka dɛsɛ Sahara girinna
jigitigɛ de jigilatigɛ sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin bɛɛ u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ kasobo kɔnɔ ye olu kɔni ye sironin d'a ma ma ɲɛ min kɔ u y'a ta ka taa n'a ye kɛnɛ ma dɔgɔtɔrɔso la ni ka taa furakɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko in jigilatigɛ de bonyana kojugu sabula u ye garanti ani hakililatigɛ bɛɛ di ni muso ninnu ma k'a fɔ u ka ko nɔgɔyara o tuma u lafiyara u bɛna taa so sɛbɛnnikɛla k'u selen bɔda la a ko fɛn min kɔni ye jigiwariw ye o de y'u sɔrɔ yen sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min kɔni ye sariyatigiw ye u bɛɛ wuli ka jɔ la ani soronnali donnanw min bɛ se k'a to bɛnkankura bɛ se ka sɔrɔ lafiyada bɛ se ka d'u ma cogo min u ka segin ka taa so kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la ne ko ni yɛrɛ mun ko ye nin ye dɛ e min kalannen don ne ma kalan dɛ ayiwa ma don école la ayiwa sariyatigiw n ko kiiri kuma de don sariyatigiw ayi ne ka n'o ma sa affaire jumɛn don Mali jolidenw ye mun ye n ko n t'a ɲɛ dɔn je connais pas. Ah bon? Je connais pas. Mor, fota. Abe jekte, te koy ma premier chongo mi. Anga tebi. Kanu kenye tonye. Dabatungara. Nam. Mbala choko bedi. Jodi se dunne be mbolo buwaka do mbi woni sebanye sebe mi nu ka ma nouvelle horizon nyedangura odo sebeni keba ato de ko toguna a Traoré toguna ko akowuli ka jo bolo kan e ka don min woni ye juguya ani janva ye Espagne ka u e ka du keleme ko deta ka Mali ani Burkina segere jodi se du Mali de minu zigilen be Espagne ani Burkina i k'a dɔn awa gɛlɛ talen bɛ k'u sɛgɛrɛ munna i k'a dɔn u ka sɛbɛnfuraw dafalen don u sigicogo ka ɲi u bi baara la Espagne ka ambassade Mali ni Burkina to a la sigilen bɛ Bamakɔ yan o de ye Espagne kaw ka consulat min ye ni sigilen bɛ Espagne jamana na n'i ye wulikajɔ boloda k'a fɔ i muso n'i den bɛ so i b'a fɛ k'u naati Espagne jamana na gɛlɛya kelen t'a la Espagne o yɔrɔ bɛɛ faamaw bɛ i kunnafoni sɛbɛn ni sɛbɛn min kan ka ɲini ani kan ka wulikajɔ ni hakilina minnu kɛ u b'o ɲɛf'i ye u b'a f'i ye ka d'a kan n'i ye nin bɛɛ lajɛlen dafa o tuma min ye wulikajɔ ani jateminɛ ye an ka consulat min bɛ Bamakɔ n'i taara ye gɛlɛya man ka don a la olu kan ka visa di i muso n'i den ma u ka se ka na sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔ u ko alhamdulillah u ye Ala tanu a ma mun ɲɛda la sabula Espagne a consulat min bɛ Bamakɔ journaliste do a b'i n'a fɔ olu ni Espagne faamaw tɛ kuma kelen na sabula n'i y'i ka billet tigɛ ka bɔ Espagne k'a fɔ i bɛna i muso n'i den ka visa ko ɲɛnabɔ min fɔlen filɛ nin ye i y'o bɛɛ lajɛlen dafa journaliste do i k'a dɔn i bɛ baara ɲɛnama na wari min n'i b'a sɔrɔ kalo o kalo a bɛ se k'i muso n'i den balo o latigɛ b'i bolo i bɛ so ɲuman kɔnɔ u bɛ se k'a bisimila so min kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛlen don journaliste do i k'a dɔn waman a laban bɛ k'o ye sabula yanni ka rendez-vous yɛrɛ sɔrɔ ka don consulat la journaliste se dit k'a dɔn a bɛ ko caman nege bɔ i la a ko dɔw olu yɛrɛ kun bɔra fo Espagne de ka na consulat la nin baara in kama Ala ni consulat ka kɔnɔ juguya a n'u ka bɛnsɛnkɔniya dɔw yɛrɛ ka visa banna f'u ka séjour bi ni ka tiɲɛ k'u to ayiwa makɔni dama na ka don dɔrɔn ka taa sɛbɛnw bila a ko normalement kalo saba ni i nana ni sɛbɛnw ye kalo saba de bolo dalen don gɛlɛya man ka don a la hali dɔɔni sabula u ka faama minnu bɛ yen olu ye kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen fɔ wa sɛbɛnfura wariko yɛrɛ a bilali n'a ta ka segin 1000 o de fɔlen don sariya sɛbɛnw la nka 5000 journaliste di k'a de bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ 5000 de bɔ coxeur dɔw bɛ yen e k'u n'olu coxeur yɛrɛ de bɛnnen tɛ ko la sabula maa si tɛ se k'a faamu ka don consulat in kɔnɔ ka se ka t'i ka papier o déposé jara tɔgɔ dɔ bɛ yen ani jobu tɔgɔ dɔ n'olu kɔni bolo ma sɛbɛn minɛ journaliste di k'a dɔn i don man di consulat kɔnɔ ko Mali doya de ya Mali de doya an ka consul gɛn dɔrɔn bon Mali faamaw a bɛ nin maa sugu gɛn de parce que a bɛ ka maaw tɔɔrɔ o kuma journaliste di k'a dɔn Burkina bew olu fana bɛna u ka sɛbɛnko de ɲɛnabɔ sabula consulat min bɛ yan Mali ni Burkina de jɛlen don la ni wulikajɔ ma boloda ka jateminɛ kɛ Mali faamaw fɛ Ablaye Diop ale ministre des affaires étrangères ye ministre min bɛ malidenw bɛ jamana kɔ kan ministre des Maliens l'extérieur n'u ma wulikajɔ kɛ k'u janto nin na gɔngɔrɔngɛriw a bɛ datu nege bɔ basa la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛtankura
Dabatungara ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasereba n'o ye Dawuda Sangare ye ne y'a ka sɛbɛn ye Dawuda ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misikunko la dadugula nɔfɛtɔ ko don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye didenw ye parti min bɛ n'o ye ADEMA PAICJ ye u ye kɛlɛ daminɛ kɛlɛ min n'a daminɛna kɛlɛ bi ɲɛsin maa min ma o ye jamanakuntigi ye n'o ye cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a tɛ dogo la tuguni ADEMA PAICJ n'o ye fangakɔrɔ maaw ye u ye barodalasigi kɛ kununko maison de la presse jabala la fɛn min kɔni ye cɛmancɛla fanga ye a ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta ye ni k'a tɛgɛruma kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma tun bɛ maa minnu bolo o de ye maître Kasumu Tapo ale ye sariya dɔnbaa ye avocat do sɛbɛnnikɛla ko professeur Magamusa Sisoko o ye sariya sunba n'o ye constitution ale ye o kalan dɔnbaa ye ka fara maa wɛrɛ kan min ye docteur Mamadu Konate o ye sariya dɔnbaa ye sariya kalan dɔnbaa ye u ko min ma juriste sɛbɛnnikɛla ko professeur université o y'ale fɛnɛ ye Cheikh Amala Touré ale fɛnɛ ye constitutionnaliste ye sɛbɛnnikɛla ko ninnu bɛɛ lajɛlen kumana u ye kuma min fɔ o de ye jalaki ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye colonel Asimi Goïta ye k'a fɔ yala fanga bɛ Asimi Goïta bolo se b'a ye k'a fɔ jamana sariya sunba kura a bɛ se k'o yɛlɛma wa o ɲininkali tɔmi u y'o bila sɛbɛnnikɛla ko a ko maître Kasumu Tapo nkɛ c'est l'ADEMA naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye démocratie fanga sinsinni ADEMA PAICJ ko u y'a lawuli o kama alamisa don Jokalo tile 14 maison de la presse la u ye baroba de sigi n'o kɛra conférence débat ye Mali sariya sun min bɛ yen n'o taara san 1992 Charti min bɛ yen n'o ye sariya sun ye min bɛ transition kuma fɔ ani jamanakuntigi ye hakilina min da k'a fɔ a bi sariya sunba in k'a b'a yɛlɛma min bɛ se k'a to taabolo kuraw ani gɛlɛya minnu donna politiki ko la o bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko maître Kasumu Tapo ale kɔni a ye kuma gɛlɛn camanba de fɔ sabula ADEMA vice président ale b'o jɔyɔrɔ la ka fara fɛn min ye professeur Magamusa Sisoko ale fana ye ADEMA vice président ye secrétaire administratif ADEMA PAICJ ale b'o jɔyɔrɔ la docteur Mahamadu Konate ale ye sariya dɔnbaa ye professeur do min bɛ kalan kɛ sanfɛ kalansow la Cheikh Amala Touré ale fana ale ye association malienne du droit constitutionnel ale y'o maa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma ba segilen o kun dilen bɛ an baarakɛ ɲɔgɔn ma n'o ye Alexis Kalambiri ye directeur de publication Mali Tribune sɛbɛnnikɛla ko maître Kasumu Tapo a y'a jira k'a fɔ ale kɔni bi kalan kan dɛnɛn kɔni dɛnɛn ɲɛ Mali sariya si tɛ min bɛ se ka Asimi Goïta yamaruya k'a fɔ a bɛna kanbɔ kɛ ni ka jamanakuntigiya ɲini o tuma ale Kasumu Tapo olu minnu bɛ n'u ye sariyatigi n'u bɛ jamana sariya lafasa olu kɔni bɛ min ɲini Asimi Goïta fɛ ale ni kalo 18 min dora n'o banna a ka mina bɛɛ lajɛlen siri ka marifa da k'a la ka segin kɔna a nɔ la ni ka taa kɛlɛ kɛ sofa a tɛ taa an tɛ k'a ka segin sofa a tɛ segin sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ADEMA PAICJ u ka wuli ka jɔ n'u ka kɛlɛ taafa jɛlen bɛɛ sabula ADEMA yɛrɛ a comité exécutif ɲɛma n'o ye professeur Mari Manca Jara ye ka fara secrétaire général kan n'o ye Yaya Sangare ye nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ta wa u ka hakilinaw jɛlen bɛɛ n'a y'a sɔrɔ cɛmancɛla fanga a bɛ ka wuli ka jɔ de kɛ ka sariya sunba yɛlɛma gɛlɛya minnu ye Mali sɔrɔ sanda san mugan laban minnu na olu fura ka sɔrɔ u ko o tɛ se ka kɛ fiyewu fo jamanadenw de fɛnɛ ka jɛ ka bɛn k'a fɔ ko Asimi Goïta an sɔnna i k'a kɛ n'o tɛ ko Asimi Goïta ye transition fanga ɲɛma de ye danganuya t'a bolo fɛɛrɛ t'a bolo a kologɛlɛya t'a la k'a fɔ a bɛna jamana sariya sunba yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma min filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ nin ye fanga ko kɛlɛ ani samasamali de daminɛlen ye misitigiw de bɛ ɲɔgɔn fana ni dura ye sabula faramafɛnw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn gɛnyɔrɔ don kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la ne bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Jɔni Sodi k'a dɔn mankan min n'a n'u bɔlen bɛ Ala kan'a kɛ yɔrɔ jan ye Mali ani Korowari ni ɲɔgɔn cɛ min ye Segu tigɛlamaw ye ani Dongo dɔnkilidalaw i k'a dɔn ani tarikitigiw jeliw bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la Jɔni Sodi k'a dɔn Mali ni Korowari cɛ nin mankan ye a kana kɛ mankan kuntalajan ye a kana kɛ gɛlɛya ye i k'a dɔn Segu ni Dongo tigɛlama min bɛ yen n'a tɔ ye ko Alpha Blon
Blondie Alpha Blondie i ka dɔn Kurwarikaw ka dɔnkilidala do dɔnkilidala masaba a dɔnnen do jɛnsɛn naani fantan naani bɛɛ lajɛlen la a ko a jɔrɔla fo k'a fɔ k'a to ten o de la a ye welewele da kɛ welewele da min ni kɔsa in na n'o ye Awa Kurwari sɔrɔdasi 49 sɔrɔ sabula u nana Mali la nakun ma dɔn a kɛcogo yɛrɛ ma dɔn i k'a dɔn dibiba de bɛ ko in na a ko n'a ta bɛɛ Mali ni Kurwari ye faso kelen de ye i k'a dɔn hali ka dan olu dɔw ma u buruju bɔra Mali la i k'a dɔn nka u kɛra Kurwarika ye i b'a ye maa caman fana buruju bɔra Kurwari olu kɛra Maliden ye hali ka dan u damanda ma nin ko in kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o tuma ale Alpha Blondie a bɛ tabale gosi ni ka erege dɔnkili duman da Mali ni Kurwari ni awɔ a bɛna erege awɔ a bɛna dɔnkili dumanba kelen da Mali ni Kurwari ni ɲɔgɔn cɛ journaliste i k'a dɔn gɛlɛya i k'a dɔn jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ a man kan i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko Alpha Blondie min ye tarata tɛmɛnen ye a kun welela Kurwarikaw yɛrɛ ka télévision soba la a y'i to o de ɲininkali sɛbɛ ni ka welewele da kɛ o tuma Mali faamaw Maliden ni Kurwarika bɛɛ lajɛlen k'i bolo da i dusu kan ko in ɲɛ ka ɲini i k'a dɔn gɛlɛya kana k'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la daba tungara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Amadu T Dansɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu T Dansɔgɔ ko ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa n'a ye a ko an ka taa PMI Mali la ɲɛmaa kura min bɛ n'a bilalen bɛ PMI Mali kunna ko a dɛsɛlen bɛ sabula n'i ye PMI Mali ta k'a lajɛ so bolibaw ani sobiye tabaw bɛɛ lajɛlen ni tiɲɛnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko directeur général kura min dara n'o ye Faseri Dunbiya ye Faseri n'a fɔra dama PMI Mali la sɔrɔw sonsoronna o sababuya kɛ yuruku ani flamɛriw o de ɲɔɲalen bɛ PMI Mali la o bɛɛ lajɛlen bi bɔ nafolo min na o ye sobiyetalaw olu bi sɔrɔ min kɛ n'o y'u ka wari ye u ka gɛn dɔ de bi tufa u la k'a kɛ a bi fitinin tufa fo kana kɛ belebeleba yɛrɛ de bi tufa sɔrɔ nana dɔya sɛbɛnnikɛla ko ni so bolila i ka biye mana don ɲɛɲuman kan o da ka di la dɔɔni nka ɲɛjugu kɔni tɛ sabula ɲɛjugu n'i ka biye gɛn n'o la i bɛ min don essence la telimani na ka taa i taatɔ ni natɔ wari bi ban sɛbɛnnikɛla ko a ko ntɛnɛn tɛmɛnen fɛn min ye sobiye tabaw ye kabi so kɔni bolila o tuma internet sira fɛ u y'a dɔn k'a fɔ so bolila nka biye donna ordre la bɛɛ lajɛlen pressera PMI Mali u nana ka na jatew bɔ ni ka laraweli kɛ ka biyew bɔ ɲɔgɔn na u tilalen minnu ka biye donna ordre la n'olu nisɔndiyalen don hali u maa man ca 200,000 so bi désordre 640. La hawla nyaro placé A ni placé B o ko ni ngote placé A ni placé B olu ko ni ngote o ma soboli sɛbɛn min bɛ n'o b'a fɔ ko daba walima burapele o soboli sɛbɛn o ma tiɲɛ fɔ bilen dɛ sɛbɛnnikɛla ko naam a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sobiye tabaw aw ɲɛ bilera don minnu gagné désordre la n'olu kɔni bɛ quartier wɛrɛw la olu ni biye wari ta yɔrɔ ka ja olu sina u ka biye fara k'a fili nafa t'a la o 600 dama n'i ye telimani ta k'a fɔ i bɛ taa ka taa PMI Mali la ka t'i ka 600 minɛ sani i bi segin i bɛ min don jisuma ani n'i ye taxi kɔni da o kɛrɛfɛ tɛ i natɔ juru bi sɛlɛ i la a ko Faseri Dunbiya baara gɛlɛyara a bolo sabula fɛn min ye sobiye tabaw ye ani sobolilaw ye o sirannen bɛ maa minnu bɛ n'olu ka baara ye biye feere olu yɛrɛ ko Faseri nafura dama sobiye kɔni ni gagné sɔrɔ de dɔgɔyara fo ka taa fɔ k'a to ten o kɛlen bɛ sababu ye sobiyetalaw yɛrɛ u bɛ ɲini ka salaya koyi cɛti mun ka gɛrɛ min filɛ nin ye mairie da la gɛrɛ sira jobu la o cɛti mun ka gɛrɛ sira o ni gagné désordre la i ti foyi sɔrɔ 600 o bi division sɔrɔ i laban na bɔ a la o bi nugu meleke sɔrɔ ayi ka bɔ a la min sɛbɛnnikɛla ko a ko sobiyetalaw diminen bɛ u bɛ fɛ ka muruti so ma o tuma kangarida ka fisa wuli ka bɔ n dɔ a kan ye kulekan de bɔlen bɛ Faseri Dunbiya la sobiye tabaw dɔ bɛ yen ko Mamadu Fabure Tarawele ale kɔni so boli o boli kɔni ale kɔni b'a ta de a bɛ biye ta fɔ 10 walima 20 ale kɔni an bɛ don minɛ ko bɛ ale yɛrɛ murutira sabula ko namara damanda de bɛ ko in na ni biye ti don o bɛ faamuya k'i ka biye gagné nka i ti fɛn sɔrɔ dama bɛɛ kan o tuma a ko fura ka ɲini ko in na n'o tɛ u sen bɛ bɔ sobiyeko la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ
ko dogolew k'u da kɛnɛ kan. Jɔnti se dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura kabako fa duniya fanfarangaba Jɔnni Sodi k'a dɔn ayiwa min ye nin furukɛ in a n'a furumuso kabako Jɔnni Sodi an ka taa Korowari jamana na Jɔnni Sodi k'a dɔn Korowari nin muso cana jan in a furulen don furukɛ ma ayiwa furu in yɛrɛ san 10 furu in y'o sɔrɔ Jɔnni Sodi k'a dɔn den 5 Ala de y'o du garijɛgɛ la Jɔnni Sodi nka kɔsa in na i k'a dɔn furusa kɔni o bolodalen don u ni ɲɔgɔn cɛ ko mun kɛra sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kabako tɛ ban diɲɛ na tuma min n'u furula cɛ in kɔni a bi muso fɛ i ko kabako muso yɛrɛ bɛ cɛ fɛ u ka jarabi fanga ka bon kosɛbɛ Jɔnni Sodi i k'a dɔn u nana san 1 san 2 kɛ min kɔni ye denko ye u nana gɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛ karatata Jɔnni Sodi k'a dɔn muso o kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ a ye dabali bɛɛ tigɛ fura o fura ni o kan ka kɛ sababu ye waasa a ka bange muso in kɔni ye kɔrɔ boli ka tilebi boli o fura bɛɛ lajɛlen ɲini den ma se ka sɔrɔ bɔrɔkɛ don sɛbɛnnikɛla ko u tor'o de la sa a dɔ ko muso ma a bɛna taa i t'a fɔ kɔkɛ yɛrɛ ye a ka t'i yɛrɛ laruwe a ka t'i furakɛ i k'a dɔn n'a ma taa yɛrɛ lajɛ a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn a wa fɛn la ni cɛ n'a furulen don ɲɔgɔn ma ni fɛn bɛ cɛ la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɔli den sɔrɔli la ni ɲɔsi ma i den tɛ sɔrɔ i k'a dɔn muso kɔni y'a ɲini cɛ fɛ cogo bɛɛ i k'a dɔn a k'a lajɛ ka taa labitani a ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ denko jatew ani denfanko la a taara Jɔnni Sedu cɛ ko petu a ma sɔn ka taa maraka don n'o tɛ n'a kun taara Baɲa mɛn Sila fɛ yen o kun bɛ denfa caman k'a kɔnɔ yɔrɔnin kelen maraka don Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko cɛ ma sɔn muso kɔni n kamana ganna muso y'a dɔn petu ale kɔni bɛ a wa ko de kunna a tɛ min ko ɲɛdɔn sabula ale ni cɛ in b'ale fɛ nka cɛ ka denko miɲɛ den ka di cɛ ye cogo min n'ale ma den fɛɛrɛ kɛ ka den sɔrɔ Jɔnni Sedu k'a dɔn ko in laban o laban i k'a dɔn furu in bisa walima laban t'a la muso ye Ala minɛ sa k'i si di Ala ma ni ka Ala deli kɛ a laban nana ayiwa garijɛgɛ dɔ de bolo da Jɔnni Sedu k'a dɔn a ye kamalen zarama dɔ jateminɛ kɛrɛda fɛ mina n'i ye a ye kamalen zarama dɔ jateminɛ kɛrɛda fɛ ka na kanu bolo da a n'o cɛ ni ɲɔgɔn cɛ waaso ka kɛ ɲɔsi ye Jɔnni Sedu k'a dɔn bolokoso a n'o kɔni tufa siɲɛ 1 siɲɛ 2 kɔnɔni bɔra ten a sina garisɛgɛ ten a sɔminen k'a fɔ kɔnɔbara kɔni b'a la kalo 1 kalo 2 a sina ka taa cɛ sigi ten a nisɔndiyalen a ko kɔkɛ n dafiyɛ cɛ ko mun kɛra a ko e kɛ n dafiyɛ a ko wa Ala y'an garisɛgɛ cɛ wulila ka moribayasa dɔn ne kun y'a fɔ moribayasa ni muso ye kɔnɔ ta moribayasa ni muso yaasa ja ne ye cɛ ye awɔ cɛ y'i pan k'i puruti Jɔnni Sodi k'a dɔn kalo 9 denkɛ muso y'o da kɛnɛ ka tandara i k'a dɔn kalo san 1 bɛna dafa muso y'i mɔlɔndɛ a kanuba in kɔni a y'i mɔlɔndɛ k'o fana sɛgɛrɛ baw o cɛnin ɲɔsi ka ɲi o maga la Jɔnni Sodi k'a dɔn kɔnɔbara wɛlɛ cɛnin o dangaden in fɛnɛ walimuso a ma k'u ka furu a ma furu sauver Jɔnni Sedu arrangement i k'a dɔn nin damanda de tora senna sa muso in kɔni b'i denko kɔni mana na kuma o kuma a bɛ taa ayiwa kamalen in fɛ yen Jɔnni Sedu k'a dɔn fo ka na den 10 den 5 u ye den 5 de sɔrɔ cɛ kɔni a laban nana jarabi muso la muso ko diya ye nin ye denwolola ye Jɔnni Sedu k'a dɔn ni muso ko min a bolibaatɔ bɛ na o bɛ kɛ nka min nana ko tiɲɛ y'o dɔn maa tɛ sɔn min ko la k'i b'a dabila koyi Jɔnni Sedu k'a dɔn muso in den laban a laban nana jarabi denw fa de la ɲamakɛ la subhanallah a laban nana jarabi o de la ayi ko tiɲɛna Jɔnni Sedu kabini a b'i den kabini ayiwa a b'i dogo fo kana ko bɔ kɛnɛ ka dɔɔni cɛ yɛrɛ laban nana sɔmi cɛ nana sɔmi sa o fana nana nkelenkɛ dali daminɛ a ɲɛ maamu o b'o la maa bɛ ɲininkali yɛrɛ kɛ i ni den bɛɛ bɔlen don maa ni den bɛɛ ti bɔ koyi cɛ nana sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛ muso suruku bɛlɛn ka na telefɔniw ta k'olu laroué i k'a dɔn messageninw a b'olu ye whatsapp i k'a dɔn fo denko kumaw i k'a dɔn an denw bɛ cogo di cɛ laban ɲamakɛ bɛ den an denw awɔ mais il est au courant de tout
a ma ɲɛ min kɔ sa muso y'a ye k'a fɔ ale tɛna dangɛ muso fana don dɔ la a ye ala minɛ ka cɛ sigi ka ala sago sago fɔ cɛ ye a ko karisa jɔnko bɛ tiɲɛ f'i ye den duuru min b'an bolo an denw don papu ala sago i sago mami i fa to a ma i ba to a ma e ti maa tɔgɔ fɔ yan i bɛna maaw ɲugu denw na i ti maa tɔgɔ fɔ yan ali cɛ fatama a n'a ba to a ko n bɛ min kɔni f'i ye sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ e yɛrɛ de den fan d'i la i tɛ den sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira sabula ne y'i dalen to k'i ka fɛnw da ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a fɔra e yɛrɛ de tɛ den sɔrɔ yanni diɲɛ wuli cɛ o den sɔrɔ baliya dun ne dun b'a dɔn ne b'e fɛ i bɛ ne fɛ ni den ma sɔrɔ an ka furu la i laban o laban i bɛ ne furu sa ne fana ala minɛ ka nin kanu kɛrɛda fɛ ala nana kɛ sababu ye an filɛ ka den duuru sɔrɔ i y'a den bɛɛ kun di k'a bɛɛ tɔgɔ da i nisɔndiyalen don nin gundo o bɛ ala ne ani e ani ɲamakɛ ni ɲɔgɔn cɛ a gundo b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka n'i yɛrɛ wayiba dɛ n'i ko k'i b'a wayiba ɛlɛ ni kuma tiɲɛ filɛ cɛ ma se a dusu la i ka n'i yɛrɛ wayiba dɛ mati limaniya sɔrɔ man di dɛ limaniya sɔrɔ man di dɛ a dusu y'a kɛ ɲɛ i ɲɛ ma kɛ den fili ka so kɔnɔ ni miiri y'u tɔgɔ sɛbɛn ekɔli da gɛlɛnw na ala m'an kisira la hawla wala quwwata illa billah Jean sɛbɛnnikɛla ko nin gɛlɛya de wulilen bɛ kamalen kɔni n'a furumuso ni ɲɔgɔn cɛ maa ɲumanw kɔni maa caman bara k'i da don a la Jean di k'a dɔn hakili ɲuman na dɔw ko ni cɛ kɔni kɛra yɛrɛ de ala ma den d'a bɔgɔ la nin den minnu filɛ a bolo Jean di k'a dɔn a t'aw don ala de y'a sɔn nka yalima ɲamakɛ min bɛ kɛrɛda fɛ n'o b'a dɔn yalima wulu in na sɔn k'u to lafiya la wa ɲininkali tɔn bɛɛ ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye gosilikɛ ntura kɔ a b'ale kunci de e tɛ dɔwɛrɛ ye gosilikɛla kɔ den o den n'a wolola i ka furu la i halala don i b'o kun di i b'o kun di ala sariya yɛrɛ fɔ kabini ntura in kɔni i b'o kunci de nka turafin tura biɲɛ kɔnɔntɔn min bɛ kɛrɛda fɛ den wolola jugu in yalima o ta bɛna k'a la jumɛn fu kɔrɔ den i y'a ta ale bɛ min bɔ ale y'o sɔrɔ a y'o sɔrɔ ala k'ale silamɛw kisi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura